بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Alors Souleymane Coulibaly Abdoulaye Handan Djité Massassi ini sogoma idangele mba ko chugudi mbe ala tando ibala tano ah ya toni ma toni ale koni abison ah o de fona ko ya ala toni ma ala tonu abison ati beson de ko ala beson dole bi joni yoro la aha ah o côté de ko ala bi beson bon fona bi dépend Ah. il va faut faire ma ko soni tu know aha a soni ali ka fieni mini ka bla way soni ale fe o ngote ngwa abikete abi dépend là parce que do yere bi oluti na yere aha yoro ko ni aywa non o ma son fena o ma son fena ya tabarakallah aywa matadalo ko malaye mati soso mais madel kala to ko me ko galombida kalabanti bi sogo fa kala ji bo fo muna o ba fa chugudi na ko kama me bi se ka soso ay ma alaye o yi ni mati mais me kala to ko me ngo kalabanti bi se ka fo aywa o bi se ka fo de bamano ko kalabanci ni to ko manci bu me barola o abu me barola nga alaba ye ɲɔgɔn coro ye dɛ alaba ye ɲɔgɔn coro ye awɔ Allahu akbar ko ala ye kele mais ala bi yɔrɔ bɛ o ta ye o ta ye ale ye diɲɛ da o a ye diɲɛ da o se b'a kelen pe de ale de bi to a ka masaya kɔnɔ namu k'a fɔ nin waati ko nin waati na ni ne bɛ ka kɛ yan fɛ nin waati na ni ne bɛ ka kɛ yan yɔrɔ kɔni adamaden buna adamaden sen fila technologie bonyana cogo cogo i sigilen sisan k'a fɔ ko mun bɛ ka kɛ i ka so a tɛ se k'o ɲɛfɔ dɛ ayiwa dɔ fana ko ne ma ko waati tɛ kelen mais tile kɔni ye kelen ye dɛ ko tile kelen de bɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ mais tile tɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ diɲɛ waati bɛɛ jamana dɔw la olu bɛ kalo wɛrɛ kɛ u tɛ tile kalo wɔɔrɔ min d'a kan o bɛ tile jamana dɔw fana bɛ kɛ u bɛ san yɛrɛ minnu ka ban san bɛ na o fɛ siɲɛ kelen o bɛ kɛ o a bɛɛ ye dugukolo kelen in sanfɛla ye o ye ala ka masaya ye ko diɲɛ kɔnɔ fana ko kalo kelen de bɛ kalo fila tɛ lolo kalo ko don sanfɛ kalo ko don sanfɛ kalo ko don a kelen don ale de bɛ munumunu fan bɛɛ fɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ n'a wulila yan fɛ a bɛ taa a bin yɔrɔ bɛ taa bɛn a wuli yɔrɔ dɔ ma a wuli yɔrɔ dɔ ma a bɛ taa sɔrɔ a bɛ ka bin yɔrɔ dɔ la o y'a kɛcogo ye o bɛɛ ye ala ka masaya ko tile kelen kalo kelen mais bɛɛ b'a ye bɛɛ b'a ye ko kalo fana tɛmɛ dugu kan parce que a ka dɔgɔ abada abada yɛrɛ ayiwa bisimila Coulibaly nba an bɛ dɔn jumɛn na bi ye araba ye naamu an bɛ se k'a fɔ mun ye juin kalo tile 15 san 2022 araba wari bɔ sara bi araba wari o joli o ye hakɛ isa ye mun ye dan t'a la an fɛ araba wari dan t'a la o isa ye mun ye i b'o di n bɛ tila k'o di i b'o di gafe jumɛn de b'i bolo fɔlɔ bi an b'a daminɛ ni Mali Tribune jɔlen don wa Tribune kɔni hali n'a ma jɔ an bɛ CMTR olu kɔni ka Tribune k'o ma jɔ ka ban wa a jɔra ka ban a jɔra ka ban mun ye Conseil malien de transport routier olu kɔni ye so kura jɔ so kura min n'u bɛna a yɛlɛma kɔnɔ parce que n'i y'a jateminɛ an b'a fɔ kabiri san 2014 n'u kun dagayɔrɔ bɛnnen don hippodrome 1 kɔnɔna ma bilen andani donc ko u ka baara siratigɛw la u yɛrɛ nana wuli ka jɔw sabati kɛrɛnkɛrɛnya la n'a a ɲɛmaa ye Isuf Traoré ne bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Isuf Bani n'ale ye PDG Ablaye Andani k'ale kɔni wulila k'i jɔ ka sangaso jɔ ka se ka kɛ mun ye commerçants transporteurs olu ka sigiyɔrɔ ye mun ye so in jɔli yɛrɛ an b'a fɔ a bɛ taa étage 3 bɔɲɔnko a b'o bɔ walasa bureau fo ka taa se bureau 12 bɔɲɔnko ale ni jɛrɛ kɛyɔrɔ belebelebaw u b'a kɔnɔna la nka bureau so in yɛrɛ jɔlen ka ban an b'a fɔ min ye n'i y'a jateminɛ a fɔra ko minɛn minnu kan ka don a kɔnɔ olu yɛrɛ fana kan ka na yanni kalo 2 in ka ban ka se k'olu baaraw sara tigɛ nka ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛ so daminɛ fo ka na se sisan ma a ban waati ma sefa wari 100 000 k'o de taara ka don a la o bila kɛrɛfɛ lesɔ faso ka fasiri faso ka fasiri lesɔrɔ kɔrɔ ɲɛta an bɛ ɲɛta sira kan an bɛ ɲɛta sira kan maa dɔw bɛ yen n'i tora k'olu ye baara dɔw la a bɛ ɲɛta ko fɔ alhamdulilah kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye an ka finitigilakaw ye k'olu kɔni ye hakilina ɲuman ta k'a jira k'a di k'a fɔ ko mun ye transition kɔnɔna la k'olu yɛrɛ kan ka kɛ mun ye bolonɛgɛn tamasere bolonɛgɛn tamasere tɛ dɔwɛrɛ ɲuman siraw fɛ i b'a dɔn mun ye an bɛ dɔgɔkun laban min kɔnɔna la o bɛnna ni jolidi baara o siratigɛw ye
o siratigɛw la mun ye ministre ɲɛsinen bɛ kɛnɛya ko ma fo ka taa se an ka ministre de la défense ale ma ale ni gouvernement maa caman mun ye narakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛn n'o ye colonel Sadio Kamara olu kɔni taara u joli di k'a bila an dan awɔ taara u joli di walasa ka pa yira k'a fɔ ko n ye sɔrɔsi ye n ye faama ye n fana kan ka fɛn de yira mun b'a to jamanaden tɔw fana bɛ danaya ta ka dan de kan ko kɔrɔ b'a yira k'a fɔ maa bɛɛ kan ka se ka wuli ka t'i ka joli sɛgɛsɛgɛ kɛ walasa k'i joli di walasa maa minnu jeliko dɛsɛ b'u la olu kana tɔɔrɔ a ko ɲinini na. ayiwa le canard déchaîné. Canard déchaîné ale kumana nin waati in na mun ye kɛrɛnkɛrɛn hôpital du Point G a bila an dan ko sefa wari 764,000 ko fiɲɛ taara n'a ye. n m'a faamu. sefa wari 764,000 a bila an dan a tununa tunucogo ma dɔ a la. o fiɲɛ barika ka bɔ. o fiɲɛ barika bɔ na fiɲɛ yɛrɛ ta a kun kan ka tɛmɛ n'a ye yan fan fɛ. naamu. donc wari kɔni ko ɲininkali bɛ la kɛ walasa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'i y'a jateminɛ baara minnu kɛra san 2018 19 san 2020 ka se a juin kalo tile 30 ma fo ka na se san 2021 ma ko baara ninnu kɔni sɛgɛsɛgɛli kɔni caman yirala k'a fɔ ko sefa wari 700,000 n'a kun ka fɛn ko tunda mun ye Point G ale kɔnɔna la. a donna bana fura la. bana de y'a minɛ. bana m'a minɛ a tununa de. ayiwa l'indicateur de renouveau. l'indicateur de renouveau ale ko di. ale kumara mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalata nataw kan a yira k'a fɔ n'i y'a jateminɛ an b'a fɔ kalata mun kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye MINUSMA ta fanfɛla la ka se ka o ɲɛmɔgɔyasigi o baaraw kɛ yɔrɔ baaraw kɔni kɛra mun ye kunna sini n'o bɛna juin kalo tile 13 ma a kuma kɔni cayara kosɛbɛ mun ye réunion kɛyɔrɔ la kosɛbɛ mun ye réunion min ni an ma se k'a fɔ ka se ka a ye baaraw sabati sen kan walasa MINUSMA ale bɛ ca min na mun ye Mali kɔnɔ o baaraw bɛ se ka siratigɛ cogoya min na kuma kɔni cayara a la nka ko donna nataw la komi élection bilalen don ka juin kalo in tile 29 kɔnɔ décision baw ko bakurubaw la olu n'a ta o ko kɛnɛ kan. tubaarikala l'indépendant ko di. l'indépendant ale fana kumana mun ye nin ko ni kun y'an ka finitigi dɔ ye Abdulaye Andani mun ye Kati mara la ko ale kɔni falen a falen mun na. a falen gulɔ don a kan ka kɛ o ye dɛ nka ko en état d'ivresse o tɛ gulɔ ye wa. a ɲagamina. gulɔ b'a la a hakili ɲagamina. a hakili ɲagaminen kɔfɛ Abdulaye Andani ale kɔni ye mugu ci pompisi dɔ la koyi ko kɛra Kati. marifatigi kɔni ni hakili ɲɔgɔn tɛ o fɔra ten. o ye kabako ye dɛ. ayiwa ala b'o y'a minɛ yan. ko nin waati in na n'i y'a jateminɛ an b'a fɔ min ye Kati donc k'a fɔ min ye dimanche jan tɛmɛnen donc mun ye initiation kɛrɛnkɛrɛnnen n'o b'a wele ko somaya fɔ n'o bɛ wele ko Ama Pujugu donc ko nin baara in kɔni kɛra mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abdulaye Andani k'a kɛra dabalibanko ye ko nin sɔrɔsikɛ in kɔni mugu ci a la a ko tɔ ayiwa ala ka an tulo don kibaruya dun. amin yarabi. les républicains. les républicains. a ko di. républicain kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye Antonio Guterres ale tɛ nin waati in na mun ye. o ni ɲɛmaa ye. o ni ɲɛmaa don wa. ɲɛmaa don. secrétaire tɛ. o de tɛ ɲɛmaa ye wa. secrétaire de ɲɛnama ye. ɲɛmaa ale de ɲɛmaa ye. ko ale kɔni a yira k'a fɔ ko MINUSMA kɔni Abdulaye Andani ko ni u ka mandat ko dɔ kan ka fara kan n'a ma fara kan yɔrɔ wɛrɛ a kan ka fara kan Mali la ko parce que k'u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ mun ye MINUSMA ka baara o siratigɛw la k'u bɛ baara minnu na k'u cɛsirilen a la kosɛbɛ ko nka k'u bɛna lajɛ mun ye juin kalo tile 2 tɛmɛnen k'u ye baara minnu kɛ u ye ca minnu kɛ mun ye Mali kɔnɔna la yan olu baaraw sɛgɛsɛgɛli baaraw donc k'u ye a papiyew kɔni bɔ k'a bɛnna mun ye papiye ma mun ye page 22 ma donc kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u kɔni ye baara siratigɛw kɛ ka ɲɛsin mun ye buna adamadenw ka lakana mun ye politiki ta sira fɛ ani kiiri tigɛli ta sira fɛ k'u ka baaraw kɔni caman bolila o siratigɛw la ko nka ko n'a ta bɛɛ ko a kɛlen b'a fɔ k'u bɛ fɛ k'u senkɔrɔma cɛ an tɛ sa. an tɛ sa. an tɛ sa. ayi ni dɔ b'i dɛmɛ n'a taara i bɛ jɔ i yɛrɛ ye nouvelle horizon. a se ka t'o la o. kɔni. o don wa. ni kɛlɛ sɔrɔ soda la. mɔgɔ b'a sɔrɔ fo kun tɛ i bɛ k'i jɔ ka baara kɛ.
Abana. À quoi dit? Donc, Ablandan, Ama nouvelle horizon. Donc, allez qu'on a ira fo Krengreniala. Ko Mali bina bomu J5 Sahel la. Ko yani juin kalo kili bisaba. Ko Mali bina aka ma fenfe be mu J5 Sahel la Ablandan. Ko abna besama kabo. Ko parce que baro bala ka tasra mu fe. Awala ka kechugo mina. Kutanga cɛmancɛ fanga mɔgɔ olu kɔnɔ hakilinata ye u fɛla ko tɛ baaraw ta la ka kɛ i n'a fɔ a laɲini kɛra cogoya min na ko sababu la u kɔni bɛ hakili jagabɔ la yanni juin kalo tile 30 san 2022 ko Mali ka baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen k'u bɛna bɛɛ sama ka bɔ a la. Alhamdulillah. An bɛ kɛ an yɛrɛ. An bɛ k'an yɛrɛ. A sika ni ma an bɛ se yan. Cɛsiri yɔrɔ la. Ni min cɛsiri dɔ bɛ kɛ cɛsiri jalan ye. An bɛ se. N'a tora n bolo. Ni cɛsirilan fana. Ni ko wɛrɛ tɛ fɔ an ka kɛlɛ jagoya. Ni cɛsirilan fana kɛlen don mana ye. A tɛ kɛ mana ye. A tɛ kɛ mana ye. An bɛ se. Ali kana sika. An bɛ se. An bɛ se. N'i y'a mɛn an tɛ se. Hali sisan parce que dɔ de b'an kun k'an dɛmɛ. A banna. N'a tora i kelen bolo i b'i kɛ parce que n'i t'a fɛ ka sa. I bɛ kɛlɛ kɛ. Ana ni ɲɔgɔn donniba ta la bɛ yen. I ɲuba ɲuman sɔrɔ i la dɛ. Non n'i b'i dɔnni ta i b'i dɔnni ta ka taa. Ni ɲɔniba ta i bɛ fɛɛrɛ ɲini. Hadamadenya ye fɛɛrɛ de. Fɛɛrɛ b'a la o. Nka o yɛrɛ waati dɔ. Dɔnni girinya girinya. Fɛɛrɛ b'a wuli. Fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. Dabali ɲuman kɛ. Abduladan. Fɛrɛ b'a wuli. Siga t'o la. Mais maa kelen ka fɛrɛ tɛ se k'o wuli dɛ. A ka girin cogo min na. Tuma dɔ la maa kelen fɛrɛ ka fisa ni jama fɛrɛ ye. N b'o fana fɔ i ye bi dɛ. A dun fɔra tubabukan na ko jama bɛ yɔrɔ yɔrɔ ko jo b'olu de fɛ. O ko tɛ jama bɛ jo b'u fɛ m'a fɔ n'i b'i kɛlɛ ma nkalon t'i fɛ o fana. I kelen. Nkalon t'i fɛ mais jama ka nkalon bɛ se i kelen ka tiɲɛ na. Tabarikala. Mais n taalen ɲɛfɛ. Tiɲɛ bɛ dɔn. Quand le mensonge est usé, la vérité éclate. O tiɲɛ. Tubabu ko ten. N bɛna mun fɔ ye. Alimami ba. Misiri alimami ba. Balakale. E kɔni est-ce que y'a sɔrɔ i ma sɔrɔ an kɔni y'a sɔrɔ yan. Balakale. Maa fila belebeleba diinɛ sara la Ala y'o dɔn garisɛgɛ la ne y'o fila bɛɛ ye ne y'o taara u bɛɛ fila su kɛnɛ kan. Allahu akbar. Wallahi a kɛlen fɔlɔ ye alimami ba ye. Alimami ba. Balakale. N y'a ka manaw lamɛn. Misiri ba ale tun bɛ maa seli san 32 ale mɔgɔw seli Bamakɔ la. Alimami ba. Ani chrétien alimami ba. Luc Obi Sangare ale fana ale y'a dɔn garisɛgɛ la a sɔrɔ match bɛ yan ale ka sudon dɔ an tun bɛ église da la ne ni ma dun bien du tout. Ne fana cardinal Zerbo ye. Voilà. Maintenant alimami ba ale tanyana le 14 mais ale jɛnɛja kɛra le 15 juin 2009. Ale de o y'a sɔrɔ an bɛ ekɔlidenya la. Ale de ye alimami duurunan ye. Alimami duurunan ye misiri b'a la ale ye san 32 de kɛ alimamiya la. Allahu akbar. I y'a faamu. Alimami fɔlɔ o ye Masiri Kɔrɔmakan ye. A filanan o ye Bakari Kale ye. A sabanan o ye Usumani Kale ye. A naaninan o ye Umar Kale ye o ye Bala Kale yɛrɛ fa ye. O ye ne bɛnkɛ de y'a sɔrɔ yan a sɔrɔ ne tɛ yan. A duurunan o ye Amadu Kale ye. Wɔɔrɔnan Bala Kale an y'o sɔrɔ yan. Ne kɔni y'o sɔrɔ yan an selila fɛ a fɔ Bakari an ko ne y'a sɔrɔ yan. Ne y'a sɔrɔ Bakari y'a sɔrɔ yan. Taalen ɲɛfɛ bana y'a sɔrɔ bana y'a dɛsɛ a ye Sulemani Kale ta ka mɔgɔw laseli alimami t'i bɔ alimamiya la bana fɛ fo n'a sara dɔ min na bana y'a dɛsɛ ale tɔɔrɔ so ale ye yamaruya di Sulemani Kale ma taalen ɲɛfɛ Sulemani Kale ma si sɔrɔ ale taɲana en 2000 k'a sɔrɔ alimami min bana bɛ ɲi la u ye dɔ wɛrɛ ɲini u y'a kɛ Kokɛ Kale ye Kokɛ Kale ye n'a mɔgɔw laseli donc alimami salen ko u ye Kokɛ Kale kɛ alimami ye Kokɛ Kale talen ɲɛfɛ le 7 juin 2020 kungo dɔ nana u y'o le wuli a siɲɛ fɔlɔ kɛ alimami wuli k'a sɔrɔ a ma sa a kɛra ale u y'a wuli u ye Amadu Kale don a nɔ na o de bɛ maaw seli sisan n b'a fɛ ko dɔrɔn de f'u ye bi mais Bala Kale a bɛna ban dɔ min na a y'a sɔrɔ muso fila den tan naani de b'a bolo o ye n b'o f'u ye bi a bange kɛ voilà ayiwa i ni ce i ni baraji ba kan bɛ dɔ wɛrɛ inshallah